الحمد لله الكائل في محكم تنزيله فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ثم الصلاة والسلام على بدر الهاشمي محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادي أنت بسر فلا جباو ملكنا ملكوكا أو بسم الله أو كجمكا منديكا نبفما دين برو ni jëm kan krenkreni telesir fla sanfé ka wuli ka sel lalimuma sangani sanga ka lalimu do bismillah telesir fla jabala kono anu ka baroke Allah taala ka dina sanu manka o hukumu kon la anga bi ma wolile o de anga imam Umar Sisi mi sigero benendo fala jesse mama bamakoya anda bina baroke baro ferele Allah taala ka dina sanu manka ameda kuriya fla foli amudanga imam assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kalandu bashtula dema ya bedi bashtina basala alhamdulillah ayo bismillah aywa alhamdulillah sajawara inshallah alhamdulillah ajarani ambi alafu kala utala wala nyuma inshallah la jeje kulu anya fo yego mina inshallah imam ga fori ko masegini koroko anabina baroke famika afuma ko zuhudu inshallah arabu kando majigi yani ti an ka kayi amina nyine ngali folo tengu imamna amma me moda ko zuhudu inshallah wa zuhudu mune zuhudu yare alhamdulillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam ambe folo ka ala fo ka ala barkada ka ala wali nymondo ka kishini nema nyini ala bafe ka jidi an kuntiki baka inshallah ni muhammadi sallallahu alaihi wasallam ka foli segi kana sai jawara yerema aka wuli ka jola na ka chesrila ni dine ndemeni ni dine korotalila inshallah ka fo alaka na wasa alaka na korota amen ka foli segi kana teleso yere mogo bela jelema ka damne sanfe fo duma ambi bela jelem fo ka foli segi akara mogo yerema no ya Sayyidi Sharif Usman Madan Haidara shijani Kenya ni lafiya bi ala bolo alaka kalfa na kadimbe yala amin amin tama namba deli masabayin fe ya rabbi alaka nyman sigi herala ka ke wasai alako ka kala ya kama salli ala nabi sallim alhamdulillah nga usai boraka nyingali binke sisa zodo kan ka fo mundi zodi inshallah ni ala sonama zodo arab kandido inshallah aqul zuhudu min fulani ta'rifuhu lughatan wa shar'an ma adillatihi aku ayni ngali min ke zuhudu ka kabanjena wal maki kodo diema wal maka diyi ka tui afode mako zuhudu kabanfena ki kodi ama ni fe ko ni nekari la ninko mako tese ni matukuni afode mako zuhudu bamanangai wi bamanangai alhamdulillah zuhudu an karamo ani anga sofi kangara do ani alaka wali kerengereni do ale zuhudu ay nyafoli do ke zuhudu kan ni ala sonama ambije kale ka zuhudu ay mifo zuhudu kan ambije ko otono bo nyokon fe inshallah Abu Sufyan Sauri rahimahullah alaka jembe ni wali kenka akwika do azuhudu fi dunya ka jedie reko akari dieko ka jiye ka tui akwika do zuhudu min flede alika yetala anaka famu bela akude kasrul amal kinna tasuru nyedina kinna tasuru ya inshallah kinna tasuru nyokoro ala ifemin dima ala iklani ke ka minki gerzege ka kuni oye ki wasado ola ka jeni oye minti bolo ka kari oko yine zuri ode zuhudi ka je fenko femi ni klani no makini ore kinna tasurunye ala fitini min dima ki wasado ola kala tanuka kala barkada oka ka kuni oye
ako ale ka zuhudu ay min famu zuhudu la ko de zuhudu ye o ko fe ale ka zuhudu na ya sigi ako walaysa bi aqli al-ghaliz ako ale ma zuhudu ye ka fo mogo min dumuni girimo ye ka toyi usay jawara ka dumuni girimo yani ka dumuni be oma ambi bashi de dun walma to walma dumuni jalan dumuni mono ni mogo to jati dumuni nyumai valermai to ka je dumuni dumon ko olu be ka toyi ka ke dumuni duni mogo ti dumuni ni jati dumuni nyumai ko o keli ko ale mo yezurodu ye ala nema minkiye toyi ka ire jeola nema no na ko te zuhudu ye ko ti zuhudu ye ko ale ma zuhudu yɛrɛ fana ye walubusil abai mami aka fini donta kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ kasaduluki walima filingolo a ti fini ɲuman don ka ba fini ɲuman don na ka ba dumuni ɲuman dun na ka nin bɛɛ ye k'a to ye k'a kɛ finingolon don ye ko ale m'o ye zuhudu ye o ti zuhudu tɛ ban diɲɛ n'a ye o ti ban diɲɛ n'a ye k'i kɔ di diɲɛ ma ka den ye k'a to ye ko ale ma nin faamu o cogo la komi ale zuhudu ye jumɛn ye kasrul amal o de ye k'i nata sɔrɔ diɲɛ na ala ye min d'i ma ka kun'o ye n'ala ye garizɛgɛ ɲuman min na k'o don ka siran ala ɲɛ ni o ɲuman ye ka ala dɔn ni o ɲuman ye min t'i ta ye k'o ye ka to ye k'a bɛ fɔ o de ma ko zuhudu Allahu akbar nata ye fɛnba ye o sa ye n'adamaden ni nata sɔrɔ i ka hɔrɔnya bɛ dafa nka ni natara dɔrɔn a bɛ hɔrɔn kɛ jɔn ye ala k'an kisi a ma ami ya rabi Allah ala k'an kisi a ma ami ya rabi Allah imam naam sisan i ka nin babu ye inshallah nin babu fɛrɛlen de ye n'ala sɔnna a ma k'a ye an b'a mɛn maa min ye mobili caman mara du dagabanaw b'a bolo a bɛ fini ɲɛnamaw don mɔgɔ dɔw b'o tigilama tɔgɔma k'o bɛ diɲɛ fɛ k'o ye diɲɛ kanu ye e ka babu in kɔnɔna sa Sufiyani Sawuri ka kuma la k'a fɔ ko ninnu doni ni nin marali o tɛ ban diɲɛ na ye naam ale ka kumakan y'a yira mɔgɔ bɛ se ka mobili caman mara ka du caman mara ka fini ɲuman don ka sɔrɔ i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar ko Sayyidina Ali ka kuma dɔ bɛ yen n b'o kɛ ka nin dafa yan Sayyidina Ali ko a ko laysa bi zuhudi man yamliku shay'an bal az-zuhdu yamlikuhu ba fote Sayyidina Ali ko laysa zuhdu man la yamliku shay'an innama zuhdu an la tamlika shay'an a ko zuhdu ko ti mɔgɔ ye mɔgɔ min ni fɛn b'a mara ko zuhudu de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ fɛn bɛɛ mara n'ala ye mobili d'a ma ale de b'a mara n'ala ye nafolo d'a ma a b'a ka nafolo mara o kɔrɔ nafolo in t'a bila ka ala sɔsɔ a t'a bila ka don sira si fɛ sira min bɛ kɛ sababu ye ka ala funu a kɔrɔ n'ala ye fini ɲuman d'a ma o fini ɲuman bɛ don ka ala barika da ni a ye a y'a ɲini cogo ɲuman na k'a sɔrɔ ɲini cogo ɲuman na a bɛ tila k'a don cogo ɲuman na ka ala de wale ɲuman dɔn n'a ye ka ala fo ni a ye o kɔrɔ zuhudu de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu sɔrɔ olu ka n'i dɛsɛ k'ala ko kɛ olu ka n'i mara naam e ye fɛn minnu sɔrɔ hɛrɛ la e k'olu mara nin de ye banjɛna ye o de ye banjɛna ye imam ni faamuna alhamdulillah ni ala sɔnna ma imam wari fɛrɛlen don an baden tɛmɛsiri fila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔ kan an y'a fɔ a ye cogo min na an n'an ka imamba de bɛ ɲɔgɔn fɛ imam Umar Sise min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma yan Falajɛ Sema an n'a bɛ ka baro kɛ fɛn min kan o de ye banjɛna walima ɲugujɛna baro sigi fɔlɔ o bɛnna o ma a y'o walawala an ye yali banjɛna yɛrɛ imam tilayɔrɔw de bɛ a la wa a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ joli la alhamdulillah banjɛna tilayɔrɔ b'a la Usayi Jawara aqsamuhu zuhudu a ko zuhudu yɛrɛ a tilayɔrɔ ma ala salasati awjuhin ko a bɛ tila ka taa ɲɛ saba kan tilayɔrɔ saba zuhudu yɛrɛ ko a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ saba la an karamɔgɔ Imam Ahmad bin Hanbal ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye
zuhudu in kan zuhudu yɛrɛ tilayɔrɔ ma a ko i'lam a ko i k'a dɔn anna zuhudu a ko zuhudu min filɛ ala salasati awjuhin ko a bɛ ɲɛ 3 de kan ka ban diɲɛ na ko a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ 3 awalan a ko a tilayɔrɔ fɔlɔ tarikul haram ko ka haramu ye k'a to yen ala ye fɛn min haramiya a ka jɔn kan ko ka jɛ o ko k'a ye k'a to yen ko a bɛ fɔ o de ma zuhudu tilayɔrɔ fɔlɔ ka haramu ye k'a to yen ala ye fɛn o fɛn haramiya mumini ka jɛ o kɔ k'o ye k'a to yen ko a bɛ fɔ o de ma ko zuhudu o ye tilayɔrɔ fɔlɔ ye o ye banyo diɲɛ tilayɔrɔ fɔlɔ ye wa huwa a ko n'i ma o dɔn dɛ zuhudul awami ko de ye zuhudul awami ye wa huwa zuhudul awami o de ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na banjɛna yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min kɔnɔ to nin ye manto silamɛ jamakulu cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔba minnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na k'o de ye ka haramu ye k'a to yen o kɔrɔ n'a fɔra ka dulɔ to yen dulɔ ti daga k'a fɔ dɔnnibaga dɔrɔn de b'a to yen maa min ma kalan k'o k'a min la k'a fɔ cɛw dɔrɔn de k'a to yen muso bɛ se k'a min la o kɔrɔ fɛn fɛn ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah dulɔ haramuyara bɛɛ kan jɛnɛya haramuyara cɛ kan cogo ma haramuyara muso kan ta haramuyara denmisɛnnin kan ta haramuyara maakɔrɔba kan ten dɔnnibaga kunfin ani nkalon ni fɛn fɛn bɛ don nin kɔnɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin na a ko nin a fɔlɔ ye a saniya a ko filanan tarikul fusuli min al halali tarikul fudul min al halal ko o de ye ka jɛ i halala niyɔrɔ tɔ kɔ k'o di i ɲɔgɔnna dɛsɛbaatɔw ma o sa Jawara i ma nin faamu ala ye fɛn min da ka i ye halala la ka jɛ o halala in tɔ kɔ k'a di i ɲɔgɔnnaw ma o kɔrɔ ye mun ye misaliya la sisan e y'i ka daraka sɔrɔ ala y'i se kɛ y'i ka daraka sɔrɔ ka tilelafana sɔrɔ ka surafana sɔrɔ tɔ min tora o kɔfɛ k'a fɔ n b'o bila dɔ wɛrɛ ɲɛ ka jɛn o kɔ k'a ta k'a di fantan ni dɛsɛbaatɔw ma a mako bɛ mun ye k'a di olu ma k'e ka sini to ala ma Usai Jawara o daraja ka bon ka tɛmɛ fɔlɔ in kan Allahu akbar o ye cɛw de ye cɛ minnu ni olu y'i sini to ala bolo n'an sira bi bibi ala de bolo sini mun bɛ kɛ sini o dilen don a tigi ma olu kunin don ni ala y'a ye min d'o ma bi o wasara ni o ye ka sini to a tigi bolo inshallah Usai Jawara ni ye a tilayɔrɔ filanan ye a tilayɔrɔ sabanan o de ye daraja ka bon ka tɛmɛ nin fila fana kan Usai Jawara tilayɔrɔ sabanan ye a ko tariku ma yushghilu anillahi a ko fɛn min bɛ don adamaden ni ala cɛ f'a bɛ shugula ni o de ye k'a ɲinɛ ala kɔ dɛ k'i ka jɛ o fɛn ninnu de kɔ k'o bɛɛ to yen fɛn fɛn b'i la occupé ka don i ni ka ala ko cɛ Usai Jawara k'i k'o de ye k'a to yen ka jɛ o kɔ ni zuhudu tilayɔrɔ sabanan ye a ko o min filɛ nin ye dɛ a ko huwa zuhudul arifina k'o de ye ala jɔn cɛ minnu n'o y'o kɛrɛnkɛrɛn ala ye ala ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnlenw ko nin ye olu ka martaba ye ka fɛn to yen fɛn min n'a b'i la occupé ka bɔ i ka ala ko ma n'a sɔrɔla nafolo de don ka jɛ o nafolo in kɔ min bɛ se ka don e ni ala cɛ k'o to yen o mana kɛ fɛn o fɛn sa k'o ka jɛ o kɔ o de la n'i y'ale ni daraja fɔlɔ in lajɛ ka daraja filanan in lajɛ i b'a sɔrɔ nin jɔyɔrɔ kɔrɔtalen don ka tɛmɛ olu kan o kɔrɔ fɛn fɛn bɛ na yen i b'a bɛɛ lajɛlen to yen daraja filanan na a ko wa huwa zuhudul hawasi k'o de ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw o ye olu jɔyɔrɔ ye daraja filanan na minnu y'u ka bi ta ka bi ta sini k'o to ala bolo
Aliwa ko amunye magasin tibuye. Tayi. Amunye magasin tibuye de botibuye. Tayi. Kalo tabambulo. Sayala tabambulo tabambulo. Daga kuntabe. Klefla tabambulo. Tolo munu nanda fa ko bitama soro. Tayi. Allahu akbar. Ko ka je oko ka bisoro la ka ban. Ni ma bisoro ki ka shini di oma. Allahu akbar. Sabala yɛrɛ kosa ko min bi du ni ala yɛrɛ cɛ o mana kɛ fɛn o fɛn sa k'i bi ala ta k'o bila wallahi Allahu akbar Allah ka nɔgɔya ma amin ya rabbi Allah ka nɔgɔya ma ni ye tilayɔrɔ saba ye ni tilayɔrɔ saba ye ɲugu jɛna la nin bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka na Seydina Ali ka kuma la i ye min fɔ walaysa zuhudu an la tamlika shay'an innama zuhudu an la yamlikuka shay'un banjɛna kɔrɔ tɛ ne tɛ kɛ fɛntigi ye banjɛna de kɔrɔ ye fɛn minnu sɔrɔ olu ka ni mara ala k'an bɛɛ sago amin ya rabbi Allah ni tɛ siri fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan halisa abi aka jɛmukan mandi kan fa ma ko diinɛ baro ni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka wuli ka se lalimu ma sanga ni sanga ka dɔw bisimila tele siri fila jabala kɔnɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bi ala cogo min na an ka bi maa welelen o de y'an ka alimamiba ye Imam Umar Sise min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ yan ma Falajɛ Sema an n'a bɛ ka baro kɛ fɛn min kan o de ye zuhudu ye n'a bɛ fɔ a ma ko ɲugun jɛna a ye tilayɔrɔ cogo fɔlɔ fɔ an ye ka tila ka cogo filanan fɔ an ye n'o ye tilayɔrɔ ye sisan an bɛna a sabanan nɔfɛ ko maratibu zuhudu b'a dɔw fɛnɛ tɛ anw ka kan ye o kɔrɔ ye mun ye tayi Usa Jawara maratibu zuhud n'o ye zuhudu yɛrɛ jɔyɔrɔ minnu b'a la daraja minnu b'a la mɔgɔ minnu ɲuguna diɲɛ k'o kɔ di diɲɛ ma k'u ɲɛsin ala ma olu ka jɔyɔrɔ martaba la bonya na kɔrɔta la Usa Jawara zuhudu fɛnba de don inshallah a ko i k'a dɔn jɔyɔrɔ min bɛ zuhudu yɛrɛ la minnu sera ka jɔ o tintin kan ka jɔ nin jɔyɔrɔ kɔrɔtalen ka se ka ɲugu diɲɛ ka jɛ diɲɛ kɔ a ko zuhudu maqamun rafi'un ko jɔyɔrɔ de don jɔyɔrɔ minnu kɔrɔtalen don jɔyɔrɔbaw de don ala ye jɔyɔrɔ minnu d'o ma u ka ala ɲɛsiranɲɛ kama u gɛrɛli ala la k'o ye jɔyɔrɔ min kɔrɔtalen don wa makanatun aliyatun ko jɔyɔrɔ do fana jɔyɔrɔ minnu kɔrɔtalen don Usa Jawara ni kuma kelen de don ni ko makamun makamu ni jɔyɔrɔ de ye jɔyɔrɔ min kɔrɔtalen don ni ko makanatun ani makamu in bɛɛ ye fɛn kelen ye mais a bɛ mun yira balagatigiw fɛ kuma in yɛrɛ valeur kuma min bɛ ka fɔ a bonya ani jɔyɔrɔ min b'a la ani daraja min b'a la o b'o de yira ka kuma kelen ka taa ka segin kɛlima na kɛlima minnu n'o tɛ fɔ cogo kelen ye ko bi ku in yɛrɛ o b'a bonya de yira a n'a kɔrɔta a ko i k'a dɔn an ka dɔnnibaga minnu n'olu tɛmɛna an ɲɛfɛ salafu sɔlihina ninnu maa ɲuman ninnu minnu y'u koro ala ye k'o yɛrɛ di ala ma an ka imamba ninnu k'a bɛɛ ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ ala yɔrɔ la ni zuhudu de ye ka ban diɲɛ na k'u ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ ala yɔrɔ la ni u ka ban diɲɛ na de ye ani samantiyabaw ala yɔrɔ la ala ye minnu kɛ o ye k'o bɛɛ sɔrɔla ni mun ye u ka ɲugu diɲɛ na k'o kɔ di diɲɛ ma o sɔrɔ an bɛna hadisa dɔ la hadisa ruwiya an muratu ale bɛ kɛ ka nin hadisa in lakale a ko kira sallallahu alaihi wasallam annahu qala ko kira ko zukira inda rasul sallallahu alaihi wasallam rajulan ko cɛ dɔ ka kibariya lakale ala kira ye kisi ni nɛɛma bi a ma sabe nana o bɛ kɛ ka cɛ dɔ ka kibariya o bɛ kɛ k'a lakale ciden ye kisi ni nɛɛma ba ma fa asnau alayhi o bɛ kɛ ka mankutu n'a ka baara ye a ka baara k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam sigilen tora fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kira ko ma kayfa zuhuduhu fi dunya ko ni diɲɛ bɛ cogo di a ye cɛ min mankutu n'a ka baara ɲuman ye n'a ka seli caya ye n'a ka sun caya ye a ko o cɛ in yɛrɛ dɛ ani diɲɛ bɛ cogo di a ka ɲugu diɲɛ na a ka ban diɲɛ na o bɛ cogo di a ye fɛn fɔ n ye o kan dɛ
ko kira ni ɲininkali tɛŋu la tarikuhu lima yastahi anha kɔrɔ ko fɛn minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ masirilen don ni olu ye ko n'o fɛn min fana bɛ cogo di ko a ye fɛn fɔ n ye o kan a ye cɛ min mankutu sisan i y'a dɔn a surulalen don ni diɲɛ n'a kɔnɔfɛn ninnu ye wa a ka hami bɛnnen don olu de ma wa walima a ɲugulen don ninnu na ka ninnu bila a kɔfɛ de k'o kɛra min kɛ kaalu innahu la yusibu minha ko kira ma ko a ma se ka jɛ ninnu kɔ koyi ko diɲɛdenya o guleke kɔni gulolen don a kan na a ka kanu a kɛlen don ka diɲɛ de ta k'a ɲu a kun na k'o de yanga ko kira ye o ye nin fɔ min kɛ kira ye kun firifiri ko wa kira ma bɛn ma tilala ka ɲininkali kɛ a ko fa kayfa zikruhu lil mauti ko a ka saya ko sumani bɛ cogo di yara a bɛ saya ko fɔ k'a caya wa walima saya ko ti fɔ ka caya fɛ ko kira ma sallallahu alaihi wasallam ko n'an sigira baro la tuma dɔ la n'an da sera saya ma a b'a fɔ ko a ye saya ko kuma in bila an ka tɛmɛ ni baro wɛrɛ ye ko walima a bɛ wuli n'a sen fila ye ka taa Usa Jawara ko kɛra min kɛ fakadu sami'nahu ko kira sallallahu alaihi wasallam ko ni me ka bɔ a la la yuksiru zikrahu al-maut ko ati saya ko fɔ ka caya dɛ a ka saya ko sumani ko dogo ko juga ɲinɛlen do saya kɔ ko kɛra min kɛ kala ko kira ko laysa sahibukum hunaka ko a jɛɲɔgɔn in ti yen fɛ mɔgɔ ye dɛ Allahu akbar kɔrɔ a jɛɲɔgɔn min filɛ nin ye n'a y'a mankutu n'a ka baara ye ka sɔrɔ a ma jɛ diɲɛ kɔ diɲɛ de ɲunnen don a kun na a nata bɛɛ bɛnnen don diɲɛ de ma a nata bɛɛ yɛlɛlen don diɲɛ de la a ko nin tɛ arijinɛden ye Ala k'an kisi ka bɔ a ma ami ya rabi imam an b'a mɛn mɔgɔw da ten kuma bɛɛ n'u y'a karamɔgɔw parler u y'a alimamuw parler u ye fɛn ɲumanw ye alimamuw bolo mobili ɲɛnamaw u bɛ tasi kɔnɔ u ko ko diɲɛ ka di alimamuw ye bon kuma in dun kɔnɔ sisan a yirala k'a fɔ ko ninnu sɔrɔli tɛ a yira ko mɔgɔ nin dan bɛ diɲɛ kan an b'a mɛn fɛnɛ tugun ko ni maa o maa bana diɲɛ na ko diɲɛ b'a yɛrɛ di o tigi ma diɲɛ jasilen e bɛ mun de fɔ nin tigilamɔgɔw ye alhamdulillah ni mɔgɔ min y'a kɔ di diɲɛ ma ka ban diɲɛ na diɲɛ bɛ boli o de nɔfɛ nka ni mɔgɔ min ye leke bɔ k'a da diɲɛ ye diɲɛ b'a kɔ di o tigilamɔgɔ ma mɔgɔ dɔ bɛ yen Usa Jawara n bɛ masala dɔ d'i ma n ye masala min n y'a furan ka bɔ an karamɔgɔ yɔrɔ la n'o ye Seydi Sharif Usman Madani Haidara ye a ka masala dɔ la Sayyidina Jibril alayhi salam a taara ka taa arijinɛ na a taara arijinɛ so fila jɔlen sɔrɔ so ninnu bɛɛ ye plan kelen ye a bɛɛ jɔlen don jɔcogo kelen na o so ninnu Jibrila ye so ninnu lajɛ a ko setigi Ala ma ko nin so minnu fila ko nin maa kelen ta ye wa Ala ko Jibrila ma a ko nin so fila in ti maa kelen ta ye a ko so ninnu tigiw minnu bila ka taa i ka taa ziyara kɛ u la Jawara kuma kunala sura na Sayyidina Jibrila nana a nana ka na so fɔlɔ a ko so fɔlɔ min filɛ nin ye a ko o tigi de ye nin ye o ye Ala jɔn dɔ ye min n'a y'a ka tile di Ala ma ka su di Ala ma a bi Ala kosuma a bi lahalaya o lahalaya la a nana ka na o lajɛ a y'a sɔrɔ o ye dɔnnibaga ye lalimu don a ko ni so in ka kan a ko a ma ko filanan a ko taa nin yɔrɔ masina na o bɛ yan a taalen a taara ka taa o fana sɔrɔ o ye cɛkɔrɔba ye ni dugu jɛra a bɛna ka na dayɛlɛ Ala kɛlen don ka diɲɛ dayɛlɛ a ye magasin dɔ b'a bolo sanu bɛ o kɔnɔ a bɛna jɔ k'a dayɛlɛ k'a lajɛ a b'a ka dugawu kɛ a b'a kɔ di Jibrila y'a lajɛ min kɛ a ko Ala ma ko nin fila tɛ maa kelen ye dɛ a ko nka so plan bɛɛ ye kelen ye a ko ninnu yɛrɛ ka lahalaya tɛ kelen ye nin ye dɔnnibaga ye nin ye setigi ye Ala ko Jibrila ma ko kana kabakoya a ko segin ka taa ninnu fila lajarabi i k'a lajɛ tan
ni ma qualité minnu don i bɛna fila dɔn n'o daraja ka kan n'a man kan i bɛna dɔn Jibrila segira kana ala jɔ ye n'a wulila dugu tila ma a bɛ bato kɛ so min kɔnɔ a nana kana jɔ o so in da la ala jɔ in b'a ka nafila seli la a tilalen wɔɔrɔ kɔ n'a taara Jibrila y'a ka so in ta ka bɔ yen ka taa nafolotigi in ka sanu so ta kana n'a ye kana bila ala jɔ in ka so in yɔrɔ la ka sɔrɔ ka nin ka golo n'a ka kuranɛw ta ka taa bila nin fana ka sanuso yɔrɔ la alajɛ tumana min n'a wulila ka na k'a bɛna ka nafila seli a nana kana dayɛlɛ min kɛ a y'a sɔrɔ sanu falen don o yɔrɔ bɛɛ a dɛsɛra a yɛrɛ la a ko ala ma ko ne ma fɔ nin ne ma fɔ nin ne ma fɔ nin a ko nin filɛ nin ye ne ye ɲuman min kɛ diɲɛ na o tuma na ala ye ne ka baara ɲuman de di ne ma diɲɛ in na wa a ɲuguna na ala y'a d'a ma mais a ɲugulen don a la o kɛra min kɛ Jibrila kabakoyara a ko nin n'a ka kan a seginna ka taa nin fana lajɛ a y'a sɔrɔ o fana tumana min n'a ye dayɛlɛ ka bɛn ninnu ma a ko alhamdulilahi rabbil alamin a ko ne bɛ ala tanu ka ala barikada ala min jugu diya ni y'a mara san caman a ma se sɔrɔ n kan bi ala ye n jugu ala ye ne n'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma dankari ne ka ala danaya na o saye ka da waati yɛrɛ cogo kan tɛ kelen ye inshallah taala ni famuna usayi waati la baraw do n'ala sɔnna ma kun cɛ kuma la foli kana ka se inshallah usayi Jawara a bɛ foli fɔla i yɛrɛ n'ala sɔnna ma i ka wuli ka jɔ la ni ka tasiri la o foli sɔrɔ ka na teleso mɔgɔw yɛrɛ ma ka taa sanfɛ fo dugu ma ka an filɛ jama ani silamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka foli segin an karamɔgɔ yɛrɛ ma ale min kɛra tele yɛrɛ sindibaga ye ani jɔnw bilasirabaga sija ni kɛnɛ lafiya bɛ ala bolo ala ka kalifa na ala ka n'aw labɔw ye ala k'an fara jɔn kunna ala k'an labɔw ye an b'a fɔ wa akhiru dawana ani alhamdulilahi rabbil alamin bismillah rabbil alamin an baden tebe sirfla la jabaw an y'a fɔ ye cogo min na an n'an ka limamba de tun bɛ ɲɔgɔn bolo inshallah Umar Sise min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma yan Falajɛ Sema an n'a tun bɛ ka baro kɛ fɛn min kan o ye ɲugun diɲɛ n'a ye a y'a walawala an ye nin walawala cogo cɛɲi na an bɛ ale yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn a ye nin dɔnni bɔ dɔnniya min na ala kana dɔnniya in ban farikolo min y'a di an ma yarabi ala kana farikolo in jeni a dira an minnu ma yarabi ala ka kɛ nafa ye anw bɛɛ lajɛlen ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ala ka an bɛn sigida wɛrɛ la shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ